foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ka fɔ a ka bisimila di alamisa dunya in na fiye kalo tile 27 san 2023 an ka Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan awa an ka bi kunnafoniw kuruba la an bɛna kuma fɛn min ye fanga daragili ko minnu n'a kɛra Niger jamana kan kunungo ne an y'a kunnafoni dɔw tun lase aw ma k'a yira k'a fɔ ko tun do a tun birisi basalen do a tun ma jɛya ayiwa bi kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ sabila sɔrɔsiw y'a yira k'a fɔ k'u ye président Mohamed Bazoum ka fanga daraki awa an ka laselikɛlaw ye kunnafoni minnu tɔmɔ olu b'an bolo an bɛna olu da aw tulo kan a sababu la n'an tilal'o la awa Mali jamana fanga marabagaw fɛnɛ olu ye jaabili kɛ l'Amérique jamana ka ɲangili taabolow la u ye minnu ta u ka sɔrɔdasi jarabatigi dɔw kama ne colonel Sadio Kamara bɛ a cɛ la awa o sɛbɛn fɛnɛ bɛ an bolo an bɛna kuma o fɛnɛ kan bi awa ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw ka duniya kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan Mali kura jɛmukan kɔnɔ awa an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ka tɛntɛnli kɛ aw ye. Ka segin ko kura tuguni ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ a y'a kaw bisimila Mali kura kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na awa kunnafoni an y'a fɔ ɲɛna Niger jamana kan sɔrɔdasiw ye laseliw kɛ sɔrɔ jamana ka jabaraniso kan k'a yira k'a fɔ k'u ye dansigi kɛ président Mohamed Bazoum ale ka fanga la awa o kɛlen kɔfɛ bi alamisa in na a yirala k'a fɔ ko faso jama bɔra ko ka u ka dɛmɛ lase sɔrɔdasi fangadakilaw ma awa sisan an bɛna an ka laselikɛla n'a tɔgɔ ko Mohamed Kaba Jakite ka bɔ Ɲame Niger faba kɔnɔna la u ka laselikanw lamɛn a kan. Kabini Niger fangatigi kuraw y'u ka laseli kɛ kunu sufɛ jabaraniso RTN sanfɛ jamanadenw fɔlɔla k'u kan bɔ nin tagabolo kura in na bi alamisa don Ɲame dugu kɔnɔna la fanga dafiriko kuma de bɛ bɛɛ da hali ni a y'a sɔrɔ maaw hakili sigilen don Ɲame faba maaw b'u ka taganikasigiw la i n'a fɔ ko ma kɛ kabini a fɔra ko Mohamed Bazoum ka fanga dafirila a fɛbagaw mankan sumayara dɔɔni sifinw bɛ yen minnu y'u fɛla fɔ jamanatigi ka minɛliko la Mahamadu Jofo y'o dɔ ye an k'a lamɛn jamanaden bɛɛ bɛ Bazoum kɔ bi wa sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ Bazoum kɔ bi ne de y'a fɔ ɲɛnɛ wa n b'a fɔ ɲɛnɛ Bazoum bɛna bila ala ti mɛn jamanadenw de ye Bazoum sigi fanga na wa jamanadenw dɔrɔn de bɛ se ka Bazoum lawuli kabini sɔgɔma jama bɔra ka cari place de la concertation la ni o ye Ɲame jamalajɛyɔrɔba ye dibitobulon kɛrɛfɛ o maa ninnu tun bi ka Russie drapeau de yanga fan bɛɛ kuma min bɛ fɔ u fɛ o ye vive l'armée nigérienne à bas la France an b'a faamuya k'a fɔ ko ni jamakulu ninnu ye sɔrɔdasi murutilenw dɛmɛbagaw ye nin kamalen ni Russie drapeau b'a bolo ko yɛlɛma wagati tun sera ten. On ne veut pas la démocratie au Niger, on ne veut pas la politique. An tɛ démocratie fɛ bilen Niger wa an tɛ politiki fɛ politikimaw de ye fɛn bɛɛ ɲagami olu de ye fɛn bɛɛ tiɲɛ olu de ko u bɛɛ lajɔ jamana kɔnɔ wa jamana sɔrɔ fɛnw bɛɛ bɛ olu de bolo u n'u denw ani u musow jamakulu in na maaw ka dusumakasi tɛ kelen ye a jaratu ko ale nana kɛnɛ in kan walasa ka dɛmɛ don sɔrɔdasiw ma kamasɔrɔ ko ale ka denbaya maa caman fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la an denw sara ne yɛrɛ dɔgɔkɛ 2 de fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la wa n den fana fagara ala masa ala nin ce ale min ye kunu yira an na kunu ne ma se ka sunɔgɔ fo ka taa dugu jɛ sabula n tun bɛ kɔnɔni na fɛn in bɛna ban wagati min Kabiru Jingare ko fantanya tɔɔrɔya de bɛ olu kan k'a sɔrɔ ko dugujukɔrɔ nafolo caman bi Niger bolo k'o ti bɛn anw ta tɛ se ka ɲɛfɔ jatigɛwalelaw de bɛ na an ka dugumisɛnninw na ka an ka maakɔrɔw minɛ k'u da k'u kantigɛ u bɛ dugutigiw minɛ k'u da k'u kantigɛ n'a fɔ sagaw n'a fɔra ko anw ka jamana ye a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta nin y'a san 60 ye eke bi na hali bi o tɛ ka se ka maaw lakana se tɛ maaw ye kɔrɔlen hali an tɛ ji ɲuman sɔrɔ an ka duguw la ka a min n'a fɔra ko bɛɛ kɔfɛ ko jatigɛwalelaw kana fana kana u ka dugumisɛnninw la ka o maa kelen ninnu ta k'u kantigɛ k'an ka sɔn o ma k'o lajɛ ko démocratie o ye démocratie sugu jumɛn ye Burema ye sifin ye ale ko walasa Niger kura ka se ka sigi sen kan fo nomineliw de ka kɛ fɔlɔ minnu ye faso nafolo soin C'est vraiment la joie. bi kɔni anw nisɔndiyalen don san 13 kɔnɔli dɔ kɛra nin ye yɛlɛmaw de donnen kow la bi kɔni an na kuma
kiriko kuma kan a wagati sera ɲanginiw ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni a ye dɔrɔmɛ kelen suɲɛ a kan ka nani a wari ye nigérienw mako be o dɔrɔn de la bi an ti dɔgɛrɛ foyi nɔfɛ an tɛna sɔn ko sɔrɔdasiw ka fanga dafiri ka tila ka an to nin manu bolo jamanadenw caman ye u fɛla fɔ kabini kelen k'a sɔrɔ CNSP maaw ma u kanbɔ fɔlɔ wa kow b'i filan filan na hali bi Mahamoud Kaba Jakite Niamey pour VOA Bambara. halisa ka tɛmɛ ne ni fanga dafiriko kelen ye Niger kaw fɛ yen nɔ an ka lasilikɛla ka bɔ Bamakɔ George Atino ale ye maliden dɔw ka hakilinaw ta a kan ayiwa an ka jɛ ko olu lamɛn. U ye coup d'état kɛ an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne kɔni parce que a fɔ kunna poste c'est quelqu'un ani an ka kow tagacogo tɛ taga ɲɔgɔn faamu quoi donc kɔni bɛ se ka mun fɔ fara kan n bɛ se ka kow kɛ to wali an kɔni an bɛ se ka an hakili sigi a ko da la fɔlɔ an kana na a kɛ mɔgɔ t'a dɔn a ko kɛra fosi min kama a kana kɛ daminba ta ɲɔgɔnna ye i y'a faamu parce que fo ninnu politique de don donc an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka a kɛ avancement Afrique bɛɛ ma ne kɔni ka faamuya o ye coup d'état man ne o ne hakilina ta ye coup d'état la fɔ parce que nafa foyi t'a la coup d'état minnu kɛra a kɛra objectif min kama depuis ya coup d'état ye Mali la ani Afrique bon on a avancé majoritairement là quoi vraiment moi je condamne fermement les coups d'état en Afrique et au Mali. Ah non vraiment à parler n'a rien vraiment parler n'a parce que coup d'état nous c'est né bon c'est vrai que coup d'état moi jamana moi mais avec dépend coup d'état réfléchir bon avec cause de fana de kam bon ni a me ko jamana denw ni ni a me ko jamana denw ni bon ni coup d'état jalen jamana kɔnɔ population de farana kan a diyara u ye y'a ye bon ni mɔgɔ degunna tɛgɛnɛsɛn dɔra o de bɛ na ni coup d'état fana kɛli ye. Kɔni personnellement a ma bali ne la a ma bali ne la bon n'a jatera fana mɔgɔ caman b'u sigilen don n'a ye k'a d'a kan faamuyaliba tun tɛ population ni président ni ɲɔgɔn cɛ manifestation kɛra bon déjà fanga panba sur population yɛrɛ la ka président in bɔ yen an kɔni sɔrɔsiw sɔrɔla ka nin kɛ an bɛ se k'a fɔ k'u ye population ka baara tɔ de dafa quoi. ayiwa sisan an bɛna Kader Tarawele lamɛn ale ye VOA Bambara ka lasilikɛla ye ka bɔ Burkina Faba kɔnɔna na Wagadugu a bɛ Niger jamanaden dɔw bɛ Burkina minnu sigilen bɛ yen nɔ olu ka hakilinaw ta coup d'état ko in na an k'u ka kumakanw lamɛn. Fanga dafiri min kɛra kunu arabalon Niger jamana na ni o ye dankari Mohamed Bazoum ka jamanatigiya ra o kɔni o balila Burkina Faso la kan na kosɛbɛ Niger jamanaden minnu sigilen don faso kɔnɔ olu ko damadamani ye o kande ma an k'o lamɛn. Les militaires ont pris en main l'essentiel des leviers du pouvoir. Sɔrɔdasi ninnu faama sinsin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'o bolo faamaso ani faamacɛ yɛrɛ bi o tigɛ kɔnɔ fɛn kelen min tun lɔnni ti a ko na o tun ye fanga ɲɛmɔgɔso min ye o commandement ye wagati min olu ye bataki bɔ k'a yira k'o tugura fanga ɲɔngirila ninnu kɔ nin y'a bannen ye tilala tuguni k'o bolo firinfirin fana fanga min bɛ se ka bɔ jamana kɔfɛ ka na kɛlɛ kɛ ni o ye président Bazoum minɛko ra siga foyi t'a ra tuguni fanga min benna ten Oui, effectivement, entre autres. Aho tiɲɛna kumaw cayara ni fanga dafirili min kɛra Niger jango kuma banbali min bɛ ka fɔ i n'a fɔ min kɛra Mali Burkina n'a sababu sɔrɔla lakanako de la ni hakilina in jateminɛkɛla caman y'a fɔ ko Niger ka nin feere in ye o de ye o kama Niger kɛra jamana ye min fanga dɔgɔyara kosɛbɛ lakanako siratigɛ la nka min ka kan ka ɲini ka faamuya fana ni ko ɲɛna walima ni ko juguyara o siratigɛ la o kunko bɛ da lakanatigiw de kan ka da kan olu de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la olu de bɛ lakanako feerew sigi sen kan wa o de y'a to ne ka jate la kuma minnu bɛ ka fɔ fanga dafirili in kan fili b'a kɔnɔ wa o man kan ka jate hakilimaw fɛ. De mon point de vue, cet argument est fallacieux. À l'heure qu'il est, on n'a pas la composition exacte
nin waati na an tɛ se ka pereperela tigɛ k'a yira k'a fɔ nin militaire walima ninnu de bɛna fanga in ta nka kɔrɔlen na kɔni jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni minnu kɔni ye fanga dafiri olu de bɛ fanga in ta walima militaire u bɛ se ka bɛn ɲɔgɔnya kɛ walasa maa bɛɛ lajɛlen kana dimi ka fanga di maa min kɔni ka jala ka bon ni fanga militaire bɛɛ lajɛlen ka jala ye o dun bɛ se ka kɛ maa min ye o ye Salif Modi de ye. nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Kada Président Mohamed Bazoum ka fanga darakili kan sɔrɔdasiw fɛ duniya ma dɛmɛmakuru caman wulila ka u kanabɔ kunungo kana se fo bi ma ka a waleya kɔn. Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Faransi jamana ye ni fanga d'Afrique kɔn Niger jamana kan. Mohamed Bazoum kɔni minɛlen don hali bi a ka masayaso lakanabagaw fɛ n'olu bɛ wele ko garde présidentielle. Faransi jamana y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni fanga d'Afrique ye min kɛra Niger jamana kan ani fɛnɛ ko ka fara a koɲɛ tɔw taabolo kan. O kama Paris farala farafina tɔnba Union africaine kan ani ka fara CEDEAO kan n'o ye farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba ye cogo min na k'u bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ joona ka Niger jamana fanga ani ka fara u ka bɛjɛ fanga kan to a nɔ la. Min bataki kunnafoniw la tɛmɛna Faransi jamana ka ministre so min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna u ka kuma la tɛmɛla fɛ. Kabiri kunu farafina tɔnba Union africaine kɔni ye nin koɲɛ in kɔn kosɛbɛ n'o ye Niger jamana fanga d'Afrique ye. U ka jamanatigi Mohamed Bazoum ale minɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ka lakanabagaw fɛ masayaso kɔnɔ min kunnafoni kunfɔlɔw dira a masurunyamɔgɔ dɔ fɛ. Bataki dɔ la min la tɛmɛna Tudor bɔlɔlɔ sanfɛ n'u tun y'a tɔgɔ kɛ ko X. Farafina gongana jɛkuluba Union africaine ɲɛmɔgɔ Faki ye jalaki bin ka taa u ka jamana finitigiw ma k'u ye janfa de kɛ ani fɛnɛ k'u ban ka jɔ u jɔyɔrɔw la jamanadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔ walasa ko ka se ka lakanali kɛ nin ko in kun ka se ka bali. A ye welekan bila o de senfɛ fɛnɛ k'a fɔ hakilina baaraw fɛn fɛn ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ni fanga d'Afrique ma ko a bɛ ɲini Niger jamana finitigiw fɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen najɔ a nɔgɔni fɛ ani fɛnɛ ko ka segin ka taa u dagayɔrɔw la n'o ye u ka casernenw ye. Ka fara o kan farafina tɔnba Union africaine ani ka fara farafina tilebiyanfanw tɔgɔlatɔn CEDEAO kan fɛnɛ ye u bolokɔni turu nin koɲɛ in kan kosɛbɛ ko u ma sɔn ni fanga d'Afrique ma. K'u bɛ wele bila ka taa nin makofɔlenw ma minnu kɛlen don ka janfa siri k'u ka jamanatigi Bazoum labila yɔrɔnin kelen ko ka sɔrɔ ɲiningali ni fɛsɛfɛsɛli wɛrɛ ma bɔ a ko la. An bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ ko hali bi Niger jamanatigi Bazoum minɛlen don masayaso kɔnɔna la n'o ye palais présidentiel ye a yɛrɛ ka lakanabagaw fɛ minnu bɛ wele nanzarakan na ko garde présidentielle. Kumaɲɔgɔnya camanba kelen kɔfɛ minnu ma se ka sira sɔrɔ i n'a fɔ seereya dɔ y'a lase cogo min na ka bɔ Niger jamana masayaso kɔnɔ. Nanzarala tɔnba Union européenne ye laseliw kɛ bi alamisa k'a laɲini ko ka Niger jamanatigi Mohamed Bazoum labila joona joona n'a minɛlen don nin waati in na ɲamɛ jamana finitigiw fɛ minnu ye nin fanga d'Afrique kɛ n'u kɔkɔrɔma donna Niger jamana finitigi jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies u ka bolofara min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama ɲɛmɔgɔ Volker Turk y'a ɲini bi alamisa fɛnɛ ko Niger jamanatigi Mohamed Bazoum n'a minɛlen don a ka lakana finitigiw fɛ ɲamɛ dugu kɔnɔ ko n'u olu labana fɛnɛ k'a lase batakiw kɔnɔ k'u ye fanga daragi ka bɔ Bazoum bolo k'a labila joona joona ko ka sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ a ko ɲɛ kan. Ka kɛɲɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye Niger sɔrɔdasi fanga d'Afrikɛlaw ye Faransi jamana jalaki ne a ye k'a fɔ ko u ka sɔrɔdasiw taara jigin Niger jamana kan ɲame ne Faransi pankurun dɔ ye u ka pankurun jigiyɔrɔ la bi alamisa sɔgɔmada joona fajirimagɛn waati la ko hakaja olu tun ye danatigɛli kɛ ka tila ka laseliw kɛ ka u ka jamana dancɛ datugu bɛɛ lajɛlen na awa u ye welekan bila Faransikaw ma k'a f'u ye awa k'u ka to u ka u gasi sigi ka to o gasi sigi o fɛnɛ kɔnɔna na ni bonya ani barika ye. Président Joe Biden n'ale ye l'Amérique jamana président ye ale ye Italie premier ministre Giorgia Meloni bisimila l'Amérique masayaso kɔnɔ bi alamisa in na ne ka tasi bila kɛ a ye ka foli ani tanuni lase a ma u ka dɛmɛ laseli la Ukraine jamana ma a tilala tuguni ne ka garabu don fɛnɛ ko u k'u majanya ka bɔ Chine jamana la. La voix d'Amérique, Service Bambara, Beoa Bambara, Paravina Foliwati. Beoa, welcome to Mali. Beoa,
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne ka don an ka jɛmukan ni kun filanan ta ko waati filanan kɔnɔna la ka fɔ an ɲɛna ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ a la nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fɛnɛ fiɲɛ turukala 93 kan Tomutukaw fɛ yen nɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ Tomiyakaw fɛ yen fiɲɛ turukala 98 kan fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw ye an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba fɛ nin waati in na n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na an ka page kan Facebook sanfɛ Instagram ani YouTube kan awa ka tɛmɛ ne kunnafoni ye ayiwa sisan l'Amérique ko kɔkan ko kotigi ne a tɔgɔ ko Anthony Blinken ale ye wele bila ne président Mohamed Bazoum bilali ka labilali ye joona a minɛbagaw fɛ Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Amérique jamana ka ciladen Anthony Blinken bɛ taama la Nouvelle-Zélande a ko we are very closely monitoring the situation and developments in Niger. I spoke with President Bazoum earlier this morning and made clear that the United States resolutely supports him. kuma ɲɔgɔnya o sera ka don ne ni jamanatigi Bazoum ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada joona in na wa n y'a fɔ a ye jɛlenya kan ko Amérique jamana ka kokɔrɔdonni bɛ ka taa a fan fɛ ani fɛnɛ jamanatigi min sigira Niger jamana kɔnɔ bɛɛ fanga tɔgɔ la an b'a ɲini jamanatigi Bazoum ka labila joona a ye min fara a kan wa an kɛlen don ka ni fanga dafiri in kɔn min kɛra jamana finitigiw fɛ an ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabatilen don Niger jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ ani fɛnɛ ka fara an dɛmɛbagajɛkulu kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ a mara kɔnɔ ka fara diɲɛ kan an bɛna tɛmɛ n'an ka baaraw ye cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ joona bɛn ani tilennenya kɔnɔ Blinken ma sɔn kɔni ka jalatigɛli fosi kɛ ka kɛ ni jamana finitigiw ka fanga dafiri ye min yelen don i n'a fɔ a bɛna sɔn ka gɛlɛya don États-Unis jamana ani Niger jamana ɲɛmɔgɔw olu ka baaraɲɔgɔnya siraw la ni o dɔ dalen don jihadijɛkulumaw olu kɛlɛli kan n tɛ se k'a fɔ ko awɔ fanga dafiri don walima ayi kiiritigɛlaw de bɛ se k'o jalatigɛ nka min kɔni lajɛyalen don o de ye k'a fɔ ko fanga dafiri o laɲinina jamana finitigiw fɛ walasa ka se ka jamana fanga bin a ye min fara kan Blinken y'a fara kan fɛnɛ ko États-Unis jamana ye kangarida kan kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa Niger jamanadenw ma k'u ka taa ni ka segin baaraw ɲɔngiri taama minnu ni nafa tɛ u la ka kɔn o ɲɛ Blinken tun y'a lase jamana finitigiw ma minnu ni olu ye nin fanga dafiri in boloda ko dɛmɛ minnu ni o bɛ bɔ Amérique jamana yɔrɔ sɔrɔ yiriwali siraw fɛ ka taa u ka jamana ma bɛ se ka kɛ ni jamana fanga de ye min sigira bɛɛ fanga kɔnɔna la. Like the Pacific Islands Forum to enhance ties between our Pacific a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Mali marabagaw olu fana ye laseli kɛ kɔseginna ka laseli sɛbɛn bila ka kofɔli kɛ fɛn min ye l'Amérique jamana ka ɲangili siraw talen ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasi jaratigiba dɔw ma minnu cɛla colonel Sadio Kamara n'ale ye Mali lakana ministre ye o bɛ olu la an ka Mohamed Danyogo ale ka laseliw lamɛn a kan. L'Amérique jamana maaw ka ɲangini o binnen kɔ Mali sɔrɔdasiba 3 kan ni colonel Sadio Kamara o bɛ o la Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye sɛbɛnfura bɔ ka yira k'a fɔ ko olu ma jɛni ni ɲangini ye sabula ni maa minnu ɲangini filɛ nin ye u b'u ka baara de la Alassane n'ale kunnafonidila ye ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw ka nin sɛbɛn ma an ka a lamɛn. Ne bolo sɛbɛnfura mun ni l'Amérique jamana mun y'o bɔ je pense que u ma miiri u ma jate minɛ parce que olu bɛ ka colonel Sadio Kamara n'o y'an ka ministre de la défense ye Alou Boy Jara n'o ye armée de l'air ɲɛmɔgɔba ye ani a ka dangan n'o ye lieutenant colonel Bagayogo ye u ko olu de y'a to ni Wagner kɛlɛkɛcɛw nana Mali la yan bon daluya jumɛn b'u bolo k'o fɔ Russie ka ministre des affaires étrangères n'o ye Sergei Lavrov ye a nana yan février ani Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya conférence de presse la an kunnafonidila an bɛɛ tun bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko Wagner ti yan Russiw ka kɛlɛcɛw de bɛ yan
u b'an ka mɔgɔw former ko entraîner. Aljuma Togo n'ale maliden ale kɔni y'a fana k'ale ma faamuyali foyi sɔrɔ ni ɲangini ko la ko sabula ni sɔrɔsi fɛn o fɛn filɛ nin ye u bɛ ka waleyaw fɛn fɛn kɛ o de ye mun ye bamanciya wale ye ka se ka o ta ka bɔ Mali la ale m'a faamuya k'a fɔ ko olu bɛ se ka ɲangi. Pourquoi u bɛ sanction da an kan mun de kɛra o an ye mun de kɛ o ye an ma foyi k'u ye ou bien an ka mɔgɔw u bɛ ka u ka baara de kɛ pour que jamana in ka se ka lakana jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Mais au kɔnɔna na donc a bɛ ko k'aw ye sanction da an kan o tɛ ɲɛ dɛ o de ye ne hakilina ye. Alassane yɛrɛ bolo n'ale kunnafonidila ye nin ɲangini min talen filɛ ka ɲɛsin nin sɔrɔsiba saba ma a ka kan l'Amérique jamana maaw u k'u bolo segin u kɔ sabula faamuyalibaliya o bɛ ko la. Maintenant ni l'Amérique jamana mɔgɔw ko Wagner mɔgɔw bɛ yan ne bolo kumana ten dɔrɔn c'est à dire u bɛ fɛ ka bin an kan dɔrɔn parce que se b'u ye sinon ni mɔgɔ k'i ma k'aw ko karisa bɛ yan a tigiw k'a ma ko non ko karisa tɛ yan. Mɔgɔ minnu bɛ yan u dɔnnen don u bɛ baara min na u dɔnnen don donc aw bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ sinon dɔwɛrɛ tɛ ko wɛrɛ de don vraiment. An b'a yira k'a fɔ ni ɲangini kɔni taara ka ɲɛsin nin sɔrɔsiba saba ma ka sabu kɛ ko mun kɔni ye Rusila olu ka kɛlɛkɛbolo min n'o tɔgɔ ko Wagner k'u bɛ ka u kɔni yamaruya Mali la mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goïta ye an bɛ wagati min na ko bi ale bɛ Rusi jamana kan Saint-Pétersbourg mun ye farafinna ni Rusi ka ɲɔgɔn ye o kɛnɛ kan Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Modibo au nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen filɛ inakama dogo nyana. Ayiwa ka kɛɲɛ ni Rusi ani farafina jamanaw ka kɛnɛba sigili ye n'a a bɛ senna nin waati in kɔnɔna na Rusi jamana la Saint-Pétersbourg yala o nafa a bɛ se ka kɛ mun ye farafina jamanaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ jamana bolo o de y'a hukumu kɔnɔna na Mariam Kuyate ale wulila ka ɲininkali tɛŋunen sara professeur Isa Sisumala ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn. Ne kɔni bolo kɔni ɲɔgɔn ye a bɛ se ka nafa caman lase farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali komi ani Rusiw fana k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye donc so min kɔni an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ tare ye an ka jamanaw ma bawo diɲɛlatigɛ sigilen don o de kan bɛɛ b'i ka intérêt de défend ni aw garisɛgɛ bɛ ɲɔgɔn kun donc n'aw y'a bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i hakili to aw bɛɛ bɛ nafa min sɔrɔ la bɛɛ k'i hakili to la hakili a bɛ se ka kɛ sababu ye laɲini minnu n'o bɛ ka kɛ o bɛ se ka sabati cogo min na. Ayiwa ni lajɛrɛ in yɛrɛ senfɛ an y'a ye Rusi jamanakuntigi ale ye a laseli kɛ k'a fɔ ko a bɛna daladumuniw n'o ye sereyalu ye ko k'o di Afiriki jamana 6 ma Mali yɛrɛ fɛnɛ ni ale ɲiyɔrɔ b'a la i ka yeta ye mun ye o la. Dɛmɛ don an bɛ se k'a fɔ dɛmɛ fɛn fɛn n'a bɛna bi mako b'a la surtout que gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ni an y'a lajɛ an bɛ waati min yɛrɛ la an bɛ jɔrɔlen bɛ ni sanko ye min ye sanko fɔ ye an ka sɛnɛfɛnw donni b'a la ani an ka ɲɔ sɔrɔta ni malo sɔrɔta ni dumuni sɔrɔta ni o dɛmɛ sugu nana hakili la déficit min ni sanjiko bɛna kɛ sababu ye ko o sigi sen kan a bɛ se ka o déficit kɔlɔlɔ min bɛ na an jɛ a bɛ se ka kɛ ka o dafa kelen filanan fana n'i ye jamana lajɛ jamana yɔrɔ bɛɛ ka garisɛgɛw tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ jamana yɛrɛ taabolo fɛ olu ni dɛmɛ ka kan baloko sira fɛ hakili la a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka jamana dɛmɛ ka se ka olu dagɔrɔ n'a sɔrɔ jamana tun kan ka musaka de bɔ ka o suguya ɲini a bɛ se ka kɛ fana makow ka ca o musaka min n'o tun kan ka don o la donc o bɛ se ka don da wɛrɛ fɛ min bɛ se ka jamanadenw nafa
ɲɛtaga hukumu kɔnɔna la mais comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dɛmɛ de don ni mɔgɔ kɔni dɛmɛ kɔni min bɛ se k'a fɔ e ka dɛmɛ barika de da ye parce que an tɛ se k'an jigi da fana ko an mako ye fɛn fɛn ko mɔgɔ bɛ n'an dɛmɛ a bɛɛ la o kɔni bɛ se ka dɛmɛ kɛ mais dɛmɛ bɛ na an yɛrɛ ka cɛsiri de dafa donc an bɛ se k'a fɔ dɛmɛ min kɛra ni Mali bɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka wo dɔw datugu. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Coupe de la Confédération n'a bɛ wele coupe kafu farafinagun siranturanta ɲɔgɔndanba do min bɛ club kofɔ Stade Malien de Bamako de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa saison min bɛ nale 2023 2024 kɛnɛ kan o la Stade Malien de Bamako b'a fɛ ka se yɔrɔ jan a yɛrɛ ye degeli karamɔgɔ kura ta o tɔgɔ Seku Sek n'a bɛ wele Bako delila ka degeli karamɔgɔya kɛ Stade Malien de Bamako la Seku Sek yɛrɛ ye degeliw daminɛ ka ban kunu araba juillet kalo 16 san 2023 Sotuba Bamakɔ Stade dagayɔrɔ la supporter caman tun bɛ kɛnɛ kan ka Bako n'a ka cɛdenw lajɛ degeliw kɛnɛ kan Bako bolen stade la san 2018 hakilina jiginna a kɛra Mali forobatɔn équipe nationale ko don U17 degeli karamɔgɔ ye o de kɔfɛ Joliba Athletic Club y'a ta degeli karamɔgɔya la Bako bɛna walan sɛmɛ yen Joliba la k'a sɔrɔ saison 2022-2023 min kun cɛra o b'a 12 fili la a bɛna Côte d'Ivoire sira ta yen Entente Sportif de Bafin ka bɔ Abidjan Bako bɛna kɛ o degeli karamɔgɔ ye o bɛɛ de kɔfɛ Seku Sek y'a kandi Stade Malien de Bamako ma baaraba de bɛ Seku Sek bolo n'i b'a dɔn ligi fara kafu kan o tour préliminaire ɲɔgɔndanw o tirage au sort kɛra kunasini tarata juillet kalo 15 san 2023 in na kafu farafinagun siranturanta ɲɛmayaso fɛ kafu tour préliminaire ɲɔgɔndan tako fɔlɔ kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako ni Libéria Watanga de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ o ɲɔgɔndan tagani ka segin na ani Mauritanie FC Nouadhibou ni Tripoli Ali Seba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tour préliminaire tako filanan na sini juma Stade ɲɛmayaso bɛna kunnafoni di kɛnɛ sigi a Jabala la Sotuba Bamakɔ kunnafonidilaw kɔni sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ Stade ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin a ka degeli karamɔgɔ kura ma o kunnafoniw bɛna cari o dɔrɔn tɛ Stade Malien de Bamako ka se ka don kafu phase de poule la sigasi t'a la o bɛ sɔrɔ laɲiniw cɛma k'a yira fana ko degeli karamɔgɔ Bako ye Côte d'Ivoire ka den degeli karamɔgɔ Siyaka Tarawele n'a bɛ wele Zizi de nɔrɔbila o min ka waati la Stade Malien de Bamako ye Coupe du Mali jɔnjɔn ta san 2023 in na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan a labɛnna Cheikh Thierry fɛ a laseliw kɛra ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye a k'aw sɔgɔlen to bɛ ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw la ni tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ